Antile ambalmo abalma ke do Amadou Bamia anana bituni toujours ina fama ke chogomina ka ɲɔgɔn bilasira ka ɲɔgɔn ladi pour que an ka ɲɛnamaya bɛ se ka nɔgɔya an bolo cogo min na n b'o de fɔ kuma bɛɛ ni an bɛ nin bilasirali min kɛ a tɛ i n'a fɔ ka fɔ an bɛ fɛn bɛɛ dɔn ayi o tɛ mɔgɔninfin i kɛra cogo cogo i bɛ fitinin dɔrɔn de dɔn diɲɛnatigɛ yɛrɛ information de n'i ye fɛn min information sɔrɔ a ka kan i ka o tila i ni mɔgɔw cɛ a man kan i ko o mara i kelen donc an b'a kɛ o hakilina dɔrɔn de kɔnɔ yani an ka don an ka sujet kɔnɔ ka développer an b'a ɲini mɔgɔ kuraw fɛ a ka video like pour que k'a yira an na k'a fɔ an bɛ ka baara min kɛ a ka di aw ye a ka abonné an ka chaîne na ka cloche de notification activer walasa sanga ani waati an bɛ to ka ladilikan minnu video kɛ k'u bila a ka se k'u sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la cogo min na. Donc bi an y'a kanu an bɛna kuma fɛn saba kan fɛn saba min ni ɲɛnamaya kɔnɔ mɔgɔninfin man ka essayer k'u forcer n'o ye ka essayer k'u sɔrɔ diyagoya la sujet yɛrɛ nafa kama an b'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ aw ka to video daminɛ na f'a laban toujours m'o de fɔ aw ye ka to video daminɛ na f'a laban o nafa ye pour que a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na parce que n'i ye video partie dɔ lamɛn ka dɔ to i bɛna ye k'a fɔ faamuyali a tɛ sɔrɔ kosɛbɛ donc o kama n'i tora video daminɛ na f'a laban a bɛ faamuyaliba d'i ma i bɛ taa sɔrɔ kuma daminɛ o ɲɛfɔli tɔ bɛ se ka taa laban video camancɛ ou bien a laban na donc o kama a kana video dɔ lajɛ ka dɔ to a bɛ to video daminɛ na f'a laban donc n y'o de fɔ an bɛna kuma bi fɛn saba kan fɛn saba min ni mɔgɔninfin man ka essayer k'u forcer diɲɛnatigɛ kɔnɔ n'an man ka essayer k'u ɲini diyagoya kɔnɔ o fɛn fɔlɔ-fɔlɔ o de ye teriya bɛ se ka y'a la kanu fana bɛ se ka ye a la donc o ye fɛn ye fɛn min ɲɛnamaya kɔnɔ n'an man ka u ɲini force la n'an man k'u forcer an man k'u ɲini diyagoya la k'u ɲini diyagoya la o ye jumɛn ye o tɛ dɔwɛrɛ ye i bɛ taa sɔrɔ ni mɔgɔ bɛ jɛ la a kɛra teriya ye o ou bien a kɛra kanu ye o i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen olu ni min bɛ teriya la o tigilamɔgɔ o tɛ sama olu nɔfɛ o t'olu sira labɔ olu dɔrɔn de bɛ sama o tigilamɔgɔ nɔfɛ olu dɔrɔn de bɛ o tigilamɔgɔ sira labɔ donc o ye fɛn ye fɛn min n'an kan k'an kɔlɔsi a la kosɛbɛ parce que bamananw ko ten ko sen kelen tɛ sira bɔ donc o kama teriya kanu a diya de ye ne bɛ e sɛgɛrɛ i fana k'an sɛgɛrɛ bonya b'o de la ɲɔgɔn bonya bɛ o de kɔnɔ mais n'a kɛra k'a fɔ ne dɔrɔn de bɛ e sira labɔ donc o ye fɛn ye fɛn min n'an kan ka an yɛrɛ kɔlɔsi a la kosɛbɛ donc n'i y'o jateminɛ mɔgɔ o mɔgɔ la teriya la ou bien kanu na a ka kan i ka i yɛrɛ minɛ o sugu la munna n b'o fɔ parce que adamaden ni e dɔrɔn de bɛ sama a tigilamɔgɔ nɔfɛ a tigilamɔgɔ tɛ sama e nɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ i bɛ valeur de perdu a tigilamɔgɔ bolo a tigilamɔgɔ a bɛ se ka kɛ a t'i bonya parce que adamaden bɛɛ n'i ka faamuya don dɔw bɛ se k'a faamuya mais dɔw bɛ yen olu t'a faamuya donc u b'a kɛ i b'a fɔ e natalen n'u la ou bien i tɛ se ka ɲɛ o kɔ donc u bɛ waleyaw ta k'i sɛgɛrɛ waleya minnu n'a bɛ se ka kɛ lagosi i ma waleya minnu ni i ka bonya tɛ a kɔnɔ donc n'an y'o jateminɛ an ka jɛ fɛn fɛn na a kɛra teriya ye a kɛra kanu ye an k'a dɔn k'a fɔ an kan ka an yɛrɛ minɛ o jɛ la parce que bonya tɛ fɛn o fɛn na adamaden i yɛrɛ minɛ ka bɔ o ma ni m'i yɛrɛ minɛ ka bɔ o ma o ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ se ka lagosi s'i ma donc a filanan o de ye n y'o fɔ kanu bɛ se ka kɛ hali furu kɔnɔ adamaden i kɛra cogo o cogo mɔgɔ kanuni o ye tiɲɛ ye nka kana mɔgɔ kanu ka tɛmɛ i yɛrɛ kan n'i ye mɔgɔ kanu e b'a sira labɔ ou bien e bɛ sama a tigilamɔgɔ nɔfɛ ou bien i bɛna ye k'a fɔ sanga ani waati n'aw fɔra ɲɔgɔn kɔ ou bien n'aw famana ɲɔgɔn ma ale tɛ foyi kɛ fɛn min b'a jira k'a fɔ e ɲɛnafin bɛ a la fɛn min b'a jira k'a fɔ vraiment a fana bɛ fɛ aw ka jɛ a sinsinnen ka to jɛ in a ka se ka ɲɛ ale t'o waleyaw kɛ
kana kɛ dɔrɔn e dɔrɔn de b'o kɛ. Donc ni jɛ min kɛra ten a faamu k'a fɔ i bɛna ye k'a fɔ bonya tɛ a kɔnɔ. Toujours i n'a fɔ partie fɔlɔ la n ye min de fɔ n'o ye teriya kɔnɔna ye, i bɛna ye bonya ti kɛ a kɔnɔ. Bonya dun n'a tɛ fɛn min kɔnɔ, parce que a tigi tɛ se k'i bonya parce que a b'a bila a kunna k'a fɔ e tɛ se ka ɲɛ ale kɔ. Donc ni valeur perdue a tigilamɔgɔ bolo. Donc o ye fɛn ye fɛn min n'an kan k'an yɛrɛ kɔlɔsi a la kosɛbɛ, parce que toujours n b'o de fɔ bamananw ko ten ko sen kelen tɛ sira bɔ. Donc ne b'ale sɛgɛrɛ ou bien e bɛ waleya kɛ waleya min n'a bɛ se k'a to jɛ in bɛ sinsin, n'a bɛ se k'a to ko kɛra cogo o cogo, jɛ kɛra cogo o cogo, gɛlɛyaw bɛ n'a kɔnɔ. Mais ni gɛlɛya nana a ka kan sanga ani waati, a man ka kɛ kuma bɛɛ k'a fɔ ko fankelen dɔrɔn de bɛ sama pour que ko bɛ se ka ɲɛ cogo min na. Jɛ kɔni o jalan de ye aw bɛɛ lajɛlen ka sama ɲɔgɔn nɔfɛ, aw ɲɛnafin ka to ka ɲɔgɔn minɛ, a ka se ka a yira ɲɔgɔn na k'a fɔ a vraiment karisa ko in ɲɛni a ka di ne, fɛn dɔw bɛ yen ne bɛ yafa kanu yɛrɛ kama k'olu to yen pour que jɛ bɛ se ka to, jɛ bɛ se ka mɛn sen na cogo min na, jɛ bɛ se ka sinsin cogo min na. Donc fɛn o fɛn n'o ye kanu sira ye, n'an y'a ye k'a fɔ anw kelen dɔrɔn de bɛ sama a tigilamɔgɔ nɔfɛ, nafa tɛ a la ka o kanu sugu continuer. Donc o ye fɛn ye fɛn min n'an kan k'an yɛrɛ kɔlɔsi o la, an kana essayer k'a forcer, an kana essayer ka kanu ɲini diyagoya la, parce que a bila i kunna k'a fɔ adamaden n'i y'a kanu, kanu in tɛna fɛn tɛna kanu in imposer e kan, kanu in a tɛna diyagoya la fana, mɔgɔ t'a f'i ye fana k'i k'a tigilamɔgɔ kanu. Kanu in Ala yɛrɛ de ka fɛn dalen, i bɛ mɔgɔ kanu, e yɛrɛ tɛ se ka a ɲɛfɔ cogo min na yɛrɛ i y'a tigi kanu, i tigilamɔgɔ kanu. Donc o ye fɛn ye fɛn min na man k'a diyagoya. Donc n'Ala y'a kanu don e la, e samana a nɔfɛ, n'a tigilamɔgɔ m'a yira la k'a fɔ i fana kanu bɛ a yɔrɔ, a ka kan i k'i yɛrɛ minɛ, an kana essayer ka kanu kɛ diyagoya la ko ye. Donc o fana ye hakilina ye, hakilina min n'an y'a kanu bi ka ɲɔgɔn bilasira ni o ye. Donc a sabanan sisan o de ye nanzarakan na u b'a fɔ ko succès, bamanankan na an b'a fɔ ko sanga. Mɔgɔ kana essayer ka sanga diyagoya, parce que adamaden dɔw bɛ yen i bɛna ye k'a fɔ fɛn fitinin o mana kɛ olu ka ɲɛnamaya kɔnɔ dɔrɔn u b'o ta k'o kɛ sanga ye, k'a kɛ i b'a fɔ sanga ye diyagoya la ko de, ou bien sanga bɛ karaba de, sanga karaba fɛn tɛ. Donc n'Ala ye sanga di mɔgɔ min ma, a ka kan i k'a minɛ ni hakili ye, parce que n b'o de fɔ kuma bɛɛ n ka kumaw kɔnɔ, adamaden fɛn o fɛn ni a nan'i ma n'i m'a minɛ ni hakili ye, tiɲɛni ani nimisa kɔ i tɛ foyi sɔrɔ a la. Donc ni Ala ye sanga dɔ d'i ma, sanga in a ka kan i k'a minɛ ni hakili ye. Ani fana adamaden i kɛra cogo o cogo ni i yɛrɛ ye, parce que dɔw bɛ yen u tɛ kun n'u yɛrɛ ye, u bɛna i b'a ye yɛrɛ bonya bɛ na o la, u b'a essayer k'a fɔ k'u bɛ sanga karaba. Donc sanga dun fɛn don fɛn min tɛ fɛn karaba ta ye. Donc an ka hakili t'o la, o kun ye fɛn sabanan ye, fɛn min n'an man ka karaba an ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Donc an y'a kanu bi ka nin fɛn saba de kɛ ladilikan ye bi, pour que toujours an b'o de fɔ an bɛ to ka bɔ ka ɲɔgɔn bilasira bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ. Minnu ye kura ye an ka chaîne kan, n b'a ɲini aw fɛ a ka abonné, a ka vidéo liker, a ka cloche de notification fana activer, walasa ni vidéo kura bilara dɔrɔn a bɛ se k'a sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la cogo min na. Ni commentaire fana bɛ min fɛ a bɛ se ka commentaire ninnu bila bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ, parce que adamaden i ye fɛn min kɛ bonya kɔnɔ nafa bɛ o de la. Ala ka faamuko ɲuman di an ma. Nin kun ye aw tulo garijɛgɛ ye bi, aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.